Kurana tile o tile ka di Bamakɔ a n'a lamini ma nunu de bena kɛ aw ka bi tarata malikura kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara an ka fasirikɛlaw ka laseli latomaliw kan Mali farafinagun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ a y'aw bisimila. An balimaw a y'aw bisimila ni ye VOA Banbara ka malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye ka bɔ studio 53 na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ka bi tarata malikura kunnafoniw filɛ. Ameriki masayaso ye laseliw kɛ kunu tɛnɛ ko jamanatigi Donald Trump ye hakilina dɔw fɛɛrɛ sigi sen kan ka Ameriki jamana ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen lajɔ min tun bɛ bila ka taa di Ukraine jamana ma. Nin dara kumaɲɔgɔnya kan min kɛra kunɲɔgɔn tɛmɛlen ye jamanatigi Donald Trump ni Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky ni ɲɔgɔn cɛ min kuma taabolo jilajara kosɛbɛ Ameriki biro Oval kɔnɔna la. Anita Pawa ye ni kunnafoni ninnu fara ɲɔgɔn kan George Atino VOA Banbara tɔgɔ la ale b'a lase a ma. Europe y'i ka jɔrɔna jira Ukraine ka siniɲɛsigiko la Donald Trump ani Volodymyr Zelensky olu ka kumaɲɔgɔnya ganenw kɔfɛ. O kumaɲɔgɔnya mun kɛra États-Unis jamana ɲɛmaayaso la o ye Ukraine ka dugujukɔrɔ nafolo bɛnkan lasa. K'a sɔrɔ Donald Trump tun ye kanbɔ k'a fɔ ko bɛnkan tun nafa ka bon kosɛbɛ waasa États-Unis ka taga ɲɛ ka Ukraine dɛmɛ. Tɛnɛdon États-Unis ɲɛmaa ye kanbɔ ko ni Ukraine b'a fɛ ka taga ɲɛ ko fɔ Zelensky ka sɔn bɛn sabatili kuma ma. An kan ka bɛnkan sɔrɔ wa o bɛ se ka kɛ teliya yɛrɛ la. Ne dalen b'a la ko Rusi b'a fɛ bɛnkan ka sɔrɔ. Wa n dalen b'a la fana ko Ukraine jamanadenw olu b'a fɛ bɛnkan ka sɔrɔ. Donald Trump tun ye kanbɔ ka bɔlɔlɔ foroba kumayɔrɔ kan ka Volodymyr Zelensky ale ka siranya dɔw jalaki. O mun tun sirannen bɛ kɛlɛ kuntala kana janya. Politiko dɔnbagaw y'u kanbɔ k'a fɔ ko a ka gɛlɛn olu ka se ka jateminɛ jɔnjɔn kɛ Donald Trump ale bɛna latigɛ wɛrɛ minnu ta don nataw la. An tɛ Donald Trump hakilina kɔni dɔn ko ɲuman nka an bɛ se ka mun perepere latigɛ o ye ko Europe jamanaw olu b'a fɛ ka Ukraine dɛmɛ waasa Rusi kana ta ɲɛ. Zelensky bɔlen États-Unis a y'i kunda Europe kan. Royaume-Uni minisiri ɲɛma Keir Starmer ale kanbɔ tɛnɛdon k'a fɔ ko olu bɛ se ka u ka sɔrɔdasiw cari ani fana ko ka dolari wari miliyari 2 ani mugujugu misili 5000 di waasa Ukraine ka lakana sabati. Mr. Speaker, it is right that Europe do the heavy lifting. Europe de kan ka baara fanba kɛ nka waasa bɛn ka se ka sabati an ka gun kan o tɛ taga ɲɛ fo États-Unis ka o jukɔrɔma don don. This effort must also have strong US backing. Ukraine ani Russie ni ye a san 3 ye k'a fɔ k'olu jamana fila minnu bɛ kɛlɛ la tɛnɛdenw olu fila bɛɛ y'u hakilinaw jira. Я думаю, что на рівному рівні підтримка буде. Ne fɛ États-Unis ka dɛmɛ o bɛna taga ɲɛ ka ɲɛsin Ukraine ma. Sabula n'an dɛsɛra o tɛ Vladimir Putin ka sebaya ye dɛ o ye Europe ale ka dɛsɛli ye o ye États-Unis fana ka dɛsɛli ye. Mun daga di an bɛɛ la o ye an kana sɔn Vladimir Putin ale ka se sɔrɔ. Не дати можливості Путіну перемогти. Vladimir Putin ka kuma lasela ale fana tun y'i kanbɔ. U b'a fɛ kɛlɛ ka taa ɲɛ o sababuya la États-Unis ani Russie olu ka ŋaniyaw tɛ bɔli kɛ sabula fɛn dɔ bɛ a jɛ. Chine fana tun y'i kanbɔ k'olu b'a fɛ bɛn ka sabati. Chine sen tɛ kɛlɛ in na an bɛ waleya ani latigɛ bɛɛ lajɛlen jukɔrɔma don don cogo min na bɛn ka se ka sabati. An jigi b'a kan k'a fɔ ko kɛlɛɲɔgɔnmaw bɛɛ lajɛlen bɛna u ka laɲiniw sɔrɔ waasa kɛlɛ ka se ka ban. États-Unis jamana ɲɛmaayaso y'a sɛmɛtiya VOA ye k'a fɔ k'u ye dan sigi u ka dɛmɛw la waasa k'a jateminɛ ko ɲuman n'o y'a sɔrɔ o b'ala ka taa bɛn sira fɛ. Kabiri Ameriki fanga ɲɛmɔgɔ Donald Trump ye fanga ta tun ye a kala kan k'a fɔ k'a bɛna dɔ fara lɛnpo sɔngɔ kan ka taa kɛrɛfɛ jamanaw ma minnu ka minɛnw bɛ bɔ ka don Ameriki jamana kɔnɔ yan i n'a fɔ Canada ani Mexique kunnafoni labanw y'a jira k'a fɔ ko a baaraw donna ba la nka k'a koɲɛ bɛna sɔn ka kɛ gɛlɛyaba ye Ameriki jamana a ka sɔrɔ yiriwali sira taabolow ma a n'a kɛrɛfɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Kayatu Tarawele. Salenw farali ne 225 ɲɔgɔnna ye Canada ani Mexique ka feerefɛnw minnu bɛ don l'Amérique jamana kan bɛɛ daminɛ tarata don su midi waatiw la 210 ɲɔgɔnna sigira Canada ka énergie minɛnw dontaw kan l'Amérique ka fara o kan dɔ farala douane salenw 210 hakɛ kan Trump ye min wajibiya chinois minɛnw dontaw kan l'Amérique février kalo tɛmɛlen ninnu na ka kɛ 220 ye tarata don Chine jamana ye kɔsegin jaabilu kɛ ne 215 ɲɔgɔnna bilalen l'Amérique ka sɛnɛfɛnw minnu bɛ don u ka
ka jamanaw la kan Canada fɛnɛ laseliw kɛ k'u ye dɔ fara l'Amérique ka sanni feere mafɛnw minnu bɛ taa u ka jamana kɔnɔna la Canada Premier Ministre Justin Trudeau ye a yira k'a fɔ ko a ka jamana bɛna dolari nafolo miliyari 100 bɔɲɔngo sigi l'Amérique ka feerefɛnw kan u ka jamana kɔnɔ tile 21 ɲɔgɔnna kɔnɔna la Mexique ma girin ka laseliw kɛ fɔlɔ u ka taabolo talenw kan nin douane salen wajibiyalenw Mexique ni Canada kan tun ka kan ka waleya kabini février kalo tɛmɛlenw na nka Trump sɔnna ka a ɲɔngiri fɔlɔ ne tile 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔngo ye yaasa ka kumaɲɔgɔnya kɛnɛ sigi l'Amérique ani a ka sanni feere baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛla la u ka fɔla nin waleya ninnu bilala sen kan de ka dɔrɔgu yurukuyurukuliw ani tungaden yamaruyabaliw minnu bɛ l'Amérique dancɛw sago ka don kɛlɛ sira minnu jamana fila ninnu bɛɛ tun ye ka ŋaniya yira k'a fɔ k'u ye baara caman kɛ a la ka dansigi kɛ a taabolow la an bɛ to ni kunnafoniw ye États-Unis jamana kan baw fanga ɲɛmɔgɔ Donald Trump kan ka bɔ bi tarata sufɛ Ameriki wasabulon kɔnɔ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni jamanadenw ye min bɛ tali kɛ a ka fanga tali politiki siraw kan fo ka se jamana kɔnɔna kuɲɛ gɛlɛyaw ma ani sɔrɔ yiriwali siraw ni kunnafoni ninnu a yirala ka fɔ fɛn min ye a ka laseliw ye makɔnɔlen don kosɛbɛ Ameriki jamanadenw fɛ ka kɛ ni Donald Trump ka laseli ye bi tarata sufɛ min bɛna kɛ Ameriki jamana kɔnɔna wasabulon kɔnɔ n'o bɛna tali kɛ a ka politiki ko siraw ni jamana kɔnɔna gɛlɛyaw kan fo ka se sɔrɔ yiriwali siraw ma VOA banbara ye wele bila Mohamed Kamara ma ale ye politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla ye maliden don min sigilen don Philadelphie kaw fɛ a b'an bolo nin waati in na nɛgɛ kan a bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi Monsieur Kamara i n'u la ayiwa e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ an ye Ameriki jamanatigi Trump ka su in na laseli kan e yɛrɛ bolo a ka kuma fanbaw bɛna tali kɛ mun kan Bon, comment ça s'appelle? Républicain ma fɛn fɔ an ɲɛna fɔlɔ a bɛna focus fɛn minnu kan mais an yɛrɛ b'a dɔn ko lanpoko kuma min bɛ ni Canada ni Mexique ani Chine cɛ o bɛ sɔn ka kɛ ko ye walasa ka se ka kuma o fana kan Ukraine situation ani Russie la situation a bɛ sɔn ka dɔ fɔ o fana kan bon n'o bɔra kan fana Ameriki ka intérêt bɛ fan o fan Trump ye kalafili kɛ o de kan k'a fɔ k'ale bɛ fɛ ka Ameriki ka intérêt de bila comment ça s'appelle première ligne la donc je pense qu'à ka bi kuma bɛ sɔn ka centraliser o kan bon n'o fana bɔra yen fana il y a le problème de l'immigration immigration ye mun ye comment ça tungaranke mun bɛ yan bon tungaranke mun bɛ yan qui sont illégales parce que tungaranke bɛɛ tɛ tungaranke min donna Ameriki kɔnɔ ka sɔrɔ u ma Ameriki doni papier u ɲini je crois que kuma fan caman bɛna taa o fana situation kan bon kalanko ni fɛnw fana b'a la a bɛ sɔn ka da mɔgɔ dɔɔni la ani l'impôt comment ça s'appelle taxe intérieure ka dɔ bɔ impôt la jamanadenw walasa jamanadenw ka se ka lafiya sɔrɔ impôt ko la ayiwa ka kɛ n'a ka su in na laseli ye e yɛrɛ ka jateminɛli la kalatalaw a kɛra fan fila fɛn fɛn n'o ye démocrates ni républicains ye olu ka hakilinaw bɛna kɛ mun ye jamanatigi Trump ka su in na laseli kan bon i yɛrɛ y'a fɔ parti fila de bɛ Ameriki yan républicains kɔni bɛ sɔn ka comment ça s'appelle ka dɛmɛ a ka kuma fɛ ka kuma lasabati mais démocrates olu ye opposition ye donc a mana kɛ cogo o cogo kɔni olu bɛna fɛn fɔ mun ni Trump ka agenda tɛna taa direction kelen na mais Trump ka sigili ka na bila bi la a ma kalo fila yɛrɛ bɔ fɛn jɔnjɔn fɔlɔ yɛrɛ donc comment ça va critique kɔni bɛ se ka kɛ position mun kan Trump ye position mun ta pour le moment mais je ne vois pas vraiment ne kɔni ɲɛ t'a la fɛn bɛ se ka fɔ mun bɛ se ka mɔgɔw la comment ça s'appelle convaincu ka taa direction dɔ la ou ka taa direction wɛrɛ la mais républicains sigilen b'u ka direction u ka position kan démocrates fana b'u sigi u ka position kan nin waati in na kow jilajalenba don Ameriki jamana fanga ani nazarala n'o ye Europe gunkana ye o jamana ɲɛmɔgɔw cɛ ka kɛɲɛ ni Ukraine lahalayaw ye e yɛrɛ fɛ Trump bɛna mun fɔ o taabolo la ka ɲɛsin jamanadenw ma Trump ka position vis-à-vis de l'Ukraine ma dogo mɔgɔ si la depuis a ma kɛ jamanatigi ye a ko k'a bɛ fɛ ka kɛlɛ nin lajɔ bon kɛlɛ nin jɔli il faut que tiɲɛ jalan dɔ ka fɔ dɔw ye Européens en 2022 2023 ninnu tuma la chance tun b'u bolo ka kɛlɛ nin lajɔ u ma se k'a lajɔ u ni Biden taara u ye kɛlɛ continuer ani Russie la bon Trump bolo ko kɛlɛ nin kan ka jɔ ko parce que ko mɔgɔ bɛ ka sa cɛnni bɛ ka kɛ nafolo bɛ ka don a la
résultat tɛ ka bɔ a la après a ye mun yɛrɛ expliqué a ka bureau kɔnɔ don ani Zelensky ka kuma ko possibilité bɛ yen ko ka comment ça diɲɛ kɛlɛba minnu fila kɛra a tɔgɔ di première guerre mondiale deuxième guerre mondiale n'a ma sabati ko troisième guerre mondiale bɛ se ka bɔ nin kɛlɛ la donc Amérique de ye diɲɛ jamanaba bɛɛ ka comment ça s'appelle kuntigi ye n'a Amérique ma solution sɔrɔ nin ko na a bɛ sɔn ka gɛlɛya donc ale yɛrɛ ka a yɛrɛ ka kuma la ko de k'a bɛ fɛ ka solution sɔrɔ kɛlɛ nin na walasa kɛlɛ nin ka dabila européens dun ko ko ka solution sɔrɔ a la fo condition dɔw ka kɛ bon Trump ne bɛ taa ni Trump b'o direction kɔnɔ quoi. Ayiwa kabiri Trump sigira fanga kɔni kunna an ye jateminɛli minnu kɛ a ka kuma ma caya ka ɲɛsin farafina gunkana ma e yɛrɛ fɛ su in na a ka kumaw sen fɛ a bɛna se ka mun de fɔ min bɛna kɛ États-Unis ani farafina gunkana cɛ teriya siraw olu jijili ye don nataw la. Bon, farafina kɔni n'a fɔra matière première n'a fɔra comment s'appelle diɲɛ économie kɔni a bɛ hali population farafina population de bɛ ka yɛlɛn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan farafina ressources ka ca farafina comment s'appelle par économie mondiale là ce n'est pas beaucoup pour le moment mais avec comment s'appelle avec l'aide de l'Amérique d'Amérique ka dɛmɛ a bɛ se ka dɔ bɛ se ka fara kan donc moi ne bolo ni Trump ka kuma bi se ka farafina dɛmɛ kosɛbɛ dans le sens dans laquelle n'a farafina dirigeant wɛrɛ ye initiative ta ka comment s'appelle ka Trump ka administration approché ka essayer ka proposition k'u ye Amérique ni Afrique bi se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na walasa ka solution sɔrɔ Afrique problème la walasa bɛɛ ka se ka dɔ sɔrɔ Amérique ka comment s'appelle intérêt sɔrɔ a la Afrique fana ka intérêt sɔrɔ a la. Afrique jamana on a beaucoup à proposer fɛn caman b'an bolo ka proposer Amérique ye Amérique mago bɛ dugujukɔrɔ minɛrɛ minnu na ani n'a fɔra an ka population qui est très jeune qui est denmisɛnnin ka ca an ka population bɛ ka yɛlɛ donc an bɛna kɛ comment ça s'appelle diɲɛ consommation yɔrɔ de n'a jamana bɛ fɛ ka to économie contrôle la il faut qu'il y ait Afrique comment ça s'appelle au sérieux bon là kɔni africain dirigeant fana kan ka se ka comment ça s'appelle ka essayer k'u magɛrɛ Amérique la walasa u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ je pense que ça va dans deux sens ka taa direction fila bɛɛ la quoi trop ka kuma gansan tɛ. Ni diyara n ye an ka foli b'i ye kosɛbɛ Kamara nin tun ye Mohamed Kamara ale ka laseliw ye politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla don maliden don min sigilen don Philadelphikaw fɛ yen nin bɛna don an ka jɛmukan tako filanan o hukumu kɔnɔ an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabaraniso ani radio fiɲɛsiraw kan aw kan bɛ sɔnni. An b'a fɔ tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ dɛ an balimaw ani yan tuma kabini dɔgɔkun tɛmɛnen Mali silamɛw ye Ramadan kalo daminɛ kalo min ye sun ala delili ani ɲɔgɔn dɛmɛli ye nka a daminɛ bɛ bɛn sɔrɔko gɛlɛya waati la maliden caman bolo dumunifɛn sɔngɔ cayara sigida sugu la i n'a fɔ malo ɲɔ tulu nɔnɔ ani sukaro aw ka sigida ko bɛ cogo di yala fɛn sɔngɔ ka di wa ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye mars kalo o tile 7 ye jɛmukan na a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa n balimaw ni jɛmukan nin a kana fɔ kɔ dɛ. Nin ye an seginnen ka na an ka jɛmukan tako filanan hukumu kɔnɔ an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka da aw tulo kan k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba kɔnɔ Washington DC an bɛ taa ni kunnafoniw ye Mali jamana kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni sunkalo timɛko ɲuman ye malidenw ma jamana ɲɛmɔgɔw tun ye layidu ta k'a fɔ ko dɔ bɛna bɔ kuranko gɛlɛya la ni kuran dili ye lɛrɛ 19 ka taa maliden fanba bɛɛ lajɛlen ma yala o kuɲɛ bɛ cogo di nin waati in na walasa an ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ o kan Mariam Kuyate VOA Banbara tɔgɔ la ye a ka kuma baranin ta ka don Bamakɔ kin dɔw kɔnɔ a ye maa dɔw ka seereya sɔrɔ yen an k'o lajɛ. Ayiwa sɔgɔmada in na an ka munumunu salo sen fɛ sa Bamakɔ sigida damadɔ kɔnɔ an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko nɔgɔya dɔɔni kɔni don la kuranko la hali n'a sɔrɔ lɛri 19 min fɔla gouvernement fɛ k'a bɛna o waati kuran di maaw ma ni sunkalo barikama in kɔnɔ jateminɛw fɛnɛ sen fɛ an y'a ye kinkɔnɔna dɔw fɛnɛ na yɛlɛma kɔni ma don kuranko la olu fɛ yen nɔ an ka maa dɔw lamɛn.
tiɲɛ la san kɔni nɔgɔyaba donna kurantigɛ la ne b'i bulukasumugu la camanba de bɔra la fɔlɔ kuran tun bɛ tigɛ ka tan mun kɛ san kɔni bɔra la a calcul kɔni tɛ n bolo k'a fɔ o jateden tɛ n bolo mais camanba de bɔra la o ye nɔgɔya min kɛ sɔngɔlo in na hali ni sɔngɔlo banna u ka continuer quoi k'u kana a tigɛ quoi sinon an bɛ ka don funteni na dɛ. Bon ne bɛ Solomani la yan nɔ mais tiɲɛ yɛrɛ la yan kɔnɔ kuranko kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ɲɛ foyi ma sɔrɔ a la parce que kuran min na a bɛ tigɛ an tɛ ka se ka baara yɛrɛ kɛ baaraw bɛ yan fo an bɛ siran ka baara minɛ bon a bɛ se ka na nɔ 6 heures midi ninnu a bɛ tigɛ bon o t'anw arranger parce que anw yɛrɛ bɛ wuli 8 heures ka na baarayɔrɔ la n'a fɔra a ka tigɛ midi a ma nɔgɔn. Suntigɛ wagatiw fɛnɛ don. Suntigɛ wagati bon a tɛ na o la yan. Tiɲɛ yɛrɛ la hali ni an ma heure 19 in sɔrɔ fɔlɔ an kɔni b'a fɔ a tagabolo ka ɲi fɔlɔ y'a mɛn an bɛ dugawu kɛ ala k'a di min kan ne bɛ Moribabugu Solomani fo. Donc aw fɛ yan kuran taabolo ka ɲi. A tagabolo ka fisa fɔlɔ a ka fisa fɔlɔ yɛrɛ de parce que a bɛ taa ka na fɔlɔ la a tun bɛ wagati janba min kɛ sisan a t'o kɛ. Ne bɛ bɔ Jelibugu Dumasana tiɲɛ yɛrɛ la kuran bɛ tigɛ an fɛ yan nɔ parce que kuran nalen ma cogo cogo yen nɔ o ye heure 2 de ye donc heure 2 heure 3 ɲɔgɔnna a bɛ tigɛ bon sunkalo in kɔnɔ kɔni sunkalo in kɔnɔ a y'o de daminɛ an fɛ sisan donc tiɲɛ yɛrɛ la kuranko dɛsɛba yɛrɛ de b'an na n'a bɛ se ka solution kɔnɔ o bɛ diya an yɛrɛ yɛrɛ de parce que sunkalo kɔni dabɔra pour que ka fɛnw bɛɛ nɔgɔya o la ko caman bɛ nɔgɔya mɔgɔw ma sunkalo kɔnɔna na quoi voilà. E bɛ min? Bɔgɔbilenni bɔyɔrɔ. Ayiwa aw fɛ yen nɔ kuranko bɛ cogo di? Kuran kɔni a kun bɛ tigɛ sisan dɔɔnin bɔra a la a bɛ na dɔɔnin o dɔ bɔra tigɛli la. Ayiwa e ka welewelekan ye jumɛn ye nin sunkalo kɔnɔna in na? An ka welewele kɛ ala ka sunkalo timɛ jira an na k'a kɛ sini kɛnɛ ye k'a timɛ ko ɲuman jira an na. An k'a dɔn k'a fɔ kuranko gɛlɛya Mali jamana kɔnɔ yan nɔ a dogolen tɛ maa si la fɛn min yɛrɛ kɛla sababu ye ka fiɲɛba lase maaw ka baaradaw ma. L'heure 19 min yɛrɛ fɔla gouvernement fɛ k'a bɛna o kɛrɛnkɛrɛnni ka o waati di maaw ma ni sunkalo barikama in kɔnɔna na aw bɔra ka maa dɔw ka laselikanw lamɛn sisan Bamakɔ sigida caman bɛ yen nɔ a ko kɔni ma waleya olu fɛ yen fɔlɔ. Ministre min yɛrɛ ɲɛsilen bɛ kuranko ni jiko ma Mali jamana kɔnɔ yan nɔ ale y'a jira kabini ni laseli kɛla gouvernement fɛ ko jamanadenw k'u ka salenw sara yaasa nin ko in yɛrɛ ka fanga sɔrɔ nin kalo barikama in kɔnɔna na. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa farafina gun kan Guinée Bissau jamanatigi Umaru Sisako Ambalo ye laseli kɛ surɔ AFP ka kunnafonidiso kan k'a bɛ nin kanbɔ ka kɛ cɛbɔ ye u ka jamanatigi sigi kalata la min kan ka kɛ novembre kalo natɔ Mohamed Touré ale b'o kunnafoniw lase. Ne bɛna kɛ cɛbɔ ye siga t'o la wa ne bɛna se sɔrɔ ɲɔgɔndan tako fɔlɔ la Umaru Ambalo y'o fɔ AFP kunnafonidi sɛbɛn ciba dɔ ye tɛnɛndon wula fɛ. Umaru Ambalo n'a ka san 2020 kalata sɔsɔra a kɛlɛɲɔgɔnw fɛ a seginna a ka jamana na kunu tɛnɛndon a taama kɔfɛ Rusi jamana kan. A ka bɔli waati la fangaɲininaw tun ye wele bila wulikajɔw la ani ka jamana muluku kabini alamisadon don min na a ka fɔ la jamanakuntigi Ambalo ka fanga sarati tun kan ka ban san 5 a kalikasiyɛn kɔfɛ février kalo o tile 27 na san 2020 na. K'a sɔrɔ lakanabagaw bilali ka ca kosɛbɛ Bissau kɛlɛcɛw ka wulikajɔ tun ma wuli. Jamanakuntigi y'a jira fana ko ale yɛrɛ ye cikan di ka CEDEAO ka ciden jɛkulu gɛn. Farafina tilebiyanfan jamanaw ka sɔrɔko jɛkulu n'o ye CEDEAO o delilibagaw tun bɛ Bissau ka taa février kalo o tile 21 na ka se tile 28 ma walasa k'a ɲini ka fɛɛrɛw sɔrɔ danfara minnu bɛ fanga ni fanga sinamatɔn cɛ jamanakuntigi ka fanga sarati laban don kan. Côte d'Ivoire u ka faaba kɔnɔ sigida caman bɛ yen nɔ minnu sow cira ni k'u ka jagokɛyɔrɔ dɔw fɛnɛ ci ko a laɲini kɛra u ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko walasa ka se ka ɲɛdakura di jamana faaba ma n'o ye Abidjan dugu kɔnɔna ye. Namanjara ale b'o lase. Kin caman kɔnɔ n'u mɔgɔw ka ca kosɛbɛ Abidjan Côte d'Ivoire faaba la mobilibaw ye sow ci ka tila k'u bɔgɔw jɛ ni peluw ye mɔgɔ caman ka minɛnw suɲɛna o senfɛ wa so bayirikaw de cira mobilibaw fɛ n'u bɛ wele bulldozer sanga damadɔw kɔnɔ. Bertin Nangango Aba
be banko 1 kin kono bulldozer pelu mankan de ya lawli sinogo la Abidjan Kenyaka yanfana. Ils ont effacé tout jusqu'à ma pièce d'identité. Tout, ils m'ont pas laissé le temps. Uya be ci ka ke mugu ye fo ne ka si bon. Hali umato nka mine undota. Ni kilotini devra de drone de bora kenema. Ne nyaba la bulldozer be kanka si bon ci. Nka nyige binanga lika. Nga nebe ala barikada bawo on sera kanka tama pre koninta ka po kenema. Tout doucement. Et Dieu merci, je suis sorti jusqu'à la terrasse. Abattoir kinkono foi mato abe cira kasoro mogo tun kacha yan kosobe bagamara yoro falendo mogo la mogo chaman ka du cira ube toro ni nyani kono wa uyu dusuma kasi jira sete do ye kasi bo yere soro lebe si nogo yande sufe sambena ne ni tabali dlan wala sa ka dakoro ne ka matla file ne ya doya wa ne ka minam bela jelen file Shira Kishonu tunye dugutigi banko 1 kin kono afana kan nafolo be tiena. Dans le temps, j'avais des revenus mensuels qui permettaient, n'est-ce pas, à toute la grande famille. Wati dola neka kalosara tumbenka du be la jelembalo. Nga sisan foite o kama nebeka ni bananku sene wala sa san kelen kono kaseka wari do soro ganyere makodonya. Un peu d'argent, n'est-ce pas, pour subvenir à mes besoins. Tiens donc, yoro jili jora novembre kalola nga halisa siroko geliabe mogo la minunka du jira wa uye wele bila marbaga la wala sa ku deme halama donka jo seriaw nyena boli jekulu Côte d'Ivoire jamana na toye Conseil national des droits de l'homme ye jalakilu ke kanyasi marbaga uma bawo kuye mogo ka du chichogomi seriaw sosora kono wa ko kuma nyonya tun kakanka ke folo Halamadou ka josaria jekulu minto Covid medecin pilcheri balé yo omogo doye. Les listes qui ont servi de base au paiement de l'indemnité. Minunka du chira nuka kanka sara amake anyema kominu fula de chira kominu minto atekube minunka du chira oya jira ko minunto be lisi ukono atekube meri barakela udo akakanka di minuma uluma so bawo atekube meri mogo yere de be joni mogo lisiw ye minun kakanka deme nga meri barakelaw yere de to sebena lisiw kono du minun cira kiun kono oye du ye minun be jibo siraw fe bawo samia fe san o yoro be fa jida mogo chaman nimbe to ala sisan yoro minun cira inafo abattoir ani kinwerew Abidjan baradaw do bena sigi senka wala sa minun ka du cira u kaseka soroke ani ka ɲɛnajɛ yɔrɔw fana dilan u ka denmisɛnw ye marabagaw y'a fɔ cogo min Ibrahima Sise ba Kongo ye Abidjan mara ɲɛma ye ko yɔrɔw cilu ma nɔgɔ nga a mana juguya cogo cogo a nafa bena se jamana de ma. J'ai fait et je fais le sale boulot, le sale job. Je le fais. Ne ye min kɛ ne b'a dɔn baara min dɔn a dusu kasi ka bon nga ne y'a kɛ jamana nafa n'a ka hɛrɛ de kosɔn ne ka baara in ma nɔgɔn n sɔnna ka kɛ n b'a dɔn a tɛna bɛn fana mɔgɔ caman ma. En sachant que je ferai du tort à beaucoup de personnes. Abidjan mara ɲɛma Ibrahima Sise ba Kongo y'a jira ko mɔgɔw do tɔgɔw tun sɛbɛnna abattoir kin kɔnɔ walasa u ka se ka dɛmɛ sɔrɔ nga yen sigida mɔgɔw ye o kunnafoni nkalontigiya marabagaw ye jagoya min kɛ mɔgɔw kan k'u ka duw ci Amnesty baɲumankɛ tɔn y'a jira ko man kan a ko fana k'a ka kan a bɛɛ ka musakaw sɔrɔ i ka du cilen kɔfɛ nga kiw minnu bɛ komi Jesco ni Bori banna mɔgɔ damadɔw ye dɛmɛw sɔrɔ u kelen o kelen ye sefa wari wa 50 de sɔrɔ o kɔrɔ minnu ka duw cira 100 sarada mɔgɔ 10 dɔrɔn de y'o dɛmɛ in sɔrɔ. Ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an k'o lajɛ. Sunkalo bɛ senna a bɛ tile damadɔ bɔ sisan an kumana farikolo ɲɛnajɛ ni sun de kan Dr Samba Gindo farikolo ɲɛnajɛ dɔgɔtɔrɔ don Bamakɔ a bɛ ye basketi sanfɛ celu kɛnɛw de kan ka caya ka sun ani ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ a ka fɔla gɛlɛyaba de b'o la an k'a lamɛn. Mɔgɔ caman bɛ yen a b'u sɛgɛn normalement sun ani farikolo ɲɛnajɛ a fila bɛ fanga ka bon n'i ye farikolo bila fanga na baara fila la a bɛ caya a ma
sun yɔrɔ dɔ la ani farikolo ɲɛnajɛ ti taa n'a sɔrɔ ni farikolo ɲɛnajɛ fanga ka bon kosɛbɛ parce que sun n'a y'a jateminɛ sun na farikolo bɛ funteni dɔ bɔ farikolo ɲɛnajɛ fana na farikolo bɛ funteni dɔ bɔ donc ni funteni bɔta cayara a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye farikolo ma donc n'i y'a lajɛ farikolo ɲɛnajɛ mana se hakɛya dɔ ma fanga hakɛya dɔ ma normalement sun man ka kɛ ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ. O fanga ye fanga sugu jumɛn ye? Fanga par exemple mɔgɔ minnu ka baara bɛnnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ dɔrɔn ma parce que dɔw bɛ yen olu ka baara tɛ foyi ye farikolo ɲɛnajɛ kɔ minnu ka baara bɛnnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ ma i bɛ taa sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ baara fanga ka bon kosɛbɛ. I n'a fɔ basket tana i n'a fɔ ballon tana handball ani ɲɔgɔnna caman. Voilà donc n'i y'o farikolo ɲɛnajɛ ninnu ta dɔw bɛ yen olu ka baara tɛ foyi ye o farikolo ɲɛnajɛ kɔ u bɛ sunɔgɔ ni fɛngɛ de demander repos de demander sunɔgɔ demander u bɛ lafiya ɲini n'i bɛ baara match yɛrɛ kɛ i mago bɛ dumuni caman na mais ni e sunna ka tila k'a fɔ k'i bɛ taa o baara kɛ vraiment a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye. I b'a fɛ k'a fɔ ko n'i bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ i man kan ka sun wa? I man kan ka sun n'i bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ surtout don minnu na n'aw bɛ jouer ni ɲɔgɔndanw bɛ don min na ɲɔgɔndanw bɛ yen don min na aw man ka sun parce que n'i sunna k'o ɲɔgɔndan kɛ e mago bɛ fanga min na farikolo yɛrɛ fan fɛ pour que i ka se ka baara kɛ i t'o sɔrɔ donc n'i m'o sɔrɔ i ka ɲɛmɔgɔ mago bɛ ka fɛn min ye i la o t'i ye o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye i fana bɛ tila k'i yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ bila danger la parce que farikolo bɛ ka fanga dɔ kɛ ka sun minɛ n'i tilara k'a fɔ k'i bɛ fanga wɛrɛ fara a kan ala k'an kisi a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔw ye jusqu'à ce que a bɛ se k'a tigi nin to a la kuma dɔw la. farikolo ɲɛnajɛ kɛba ni dumuni minnu ka kan ni sun tigɛra an bɛ kuma o kan siɲɛ wɛrɛ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kalaseli don. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na bi jamukan labɛnna Blanche Sanu Jeff Austin ani Robert fɛ k'a lase aw ma Mariam Tarawele fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre. I bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula nin na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time?